An lajɛbaga cɛ ni muso denmisɛnnin ni makɔrɔ an ka foli bɔ bɛɛ lajɛlen ka se fɔ sigiyɔrɔ la aw minnu sɔgɔlen bɛ an ka teleso mandi la n'o ye MaliKunafoni TV.net sanga a n'a ka wagati an b'aw fo dante foli min na ni aw ka jamukan sigili aw ka musoya jamukan daminɛtɔ de filɛ nin ye bon di an bɛ stade min kɔnɔ an bɛ cuisine stade de kɔnɔ n tɛ kuma jɛnya ni mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn bolo bi ale ye denmisɛnnin lamɔgɔ ye muso cɛsirilen don n bɛ kuma di a yɛrɛ ma a b'a yɛrɛ ɲɛfɔ aw ɲɛna a bɛna fɛn min labɛn ne ni aw ye bi a b'o fɛnɛ fɔ an ɲɛna ka da kan madame ça va ko cogo di voilà n bɛ micro di ma i b'i présenter an lajɛbagaw la ani i bɛna fɛn min labɛn bi i bɛ sɔrɔ k'o expliquer dɔɔni an lajɛbagaw ye ne ye Mme DOLO Fatoumata ye ne bɛna bulɛti de dilan bi sogo bulɛti ma ka hors d'oeuvre k'a la ka sɔrɔ ka pomme de terre ko dɔ yiran k'o k'a kɛrɛfɛ bon bi ne bɛna o de dilan aw ye k'a kɛcogo yira minnu fɛnɛ t'a dɔn u ka se ka a kɛ quoi. Ok, a y'a présenté b'a fɔ a fɔ cogo min na k'ale ye Mme DOLO Fatoumata ye Fatoumata m'a jamu fɔ an ye Fatoumata jamu Samake. Voilà, ok Mme DOLO ko fɛn b'a bolo bi ka yira na ko ye sogo bulɛti de maintenant a bɛ accompagner ni fɛn misɛnnin minnu ye olu bɛɛ b'a bolo yan nɔ min mana min diya o bɛ se ka accompagner n'a ye mais fɛn bɛ Mme DOLO bolo bi ka k'a kan o ye pomme de terre ye ale ni kɔngɔ ani fɛn misɛnnin caman mais a base yɛrɛ ye sogo bulɛti maintenant sogo bulɛti bɛna accompagner ni fɛn minnu ni fɛn min ye Mme DOLO bɛ n'o expliquer an ɲɛna fɔlɔ janni an ka tɛmɛ ni préparation yɛrɛ Mme DOLO sisan e ka sogo bulɛti i tɛ i da don a la dɔɔni ka ɲɛfɔ an ɲɛna ingrédients minnu b'i bolo yan nɔ. Sisan nɔ ne ye n ka sogo san sogo demini don n y'a sin bon ni ne b'a sin ne b'ale sogo gansan de siya d'a ma nin ye céleri ye nin ye persini ye ani layi dama dɔɔni n m'olu susu k'o ɲagami sogo nin na ka sɔrɔ ka sɛfan kelen k'a la ka a kɛ bulɛti ye k'a kurukuru k'a kɛ bulɛti ye sogo demini ye n bɛ céleri ani persini layi ne b'o dɔɔni susu k'o k'a la nin ye carotte ye ani kɔngɔ ani tamati ni poivron n m'o kɛ hors d'oeuvre léger wa k'o k'a la ka jaba dɔɔni k'a la bon comme n ma ninnu susu fɔlɔ quoi n bɛ n ka épicé ninnu dɔɔni k'a la ni n m'a kɛ n bɛ épicé k'a la ka épicé ninnu ɲagami ɲɔgɔn na quoi o la o bɛ goût d'a ma o ni céleri ninnu fana goût tɛ kelen ye dɛ nin ye poivre mugu ye mugu dɔɔni k'a la kɔgɔ mugu kɛra a la n ka épicé mugu dɔ filɛ nin ye kɔgɔ mugu fana k'a la. Voilà, maintenant place à notre cuisine. Mme DOLO bɛna commencer k'a ka sogo labɛn a bɛna ka sogo labɛn togoya min na sisan nɔ a bɛ n'o fɔ ne ni aw ɲɛna Mme DOLO n ɲɛ b'a la sogo de b'i bolo sisan nɔ donc i bɛna o ko kɛ cogo di. Sisan n bɛna céleri ni céleri ni persini ni poivron fɔ ani layi n b'o dɔɔni ta k'o kɛ a ɲagami halisa quoi a filɛ nin ye an y'a ɲagami n'a ye. n m'a kɔgɔ caya n m'a épicé ninnu fana caya kosɛbɛ parce que ni y'a jira n bɛ sauce dɔ k'a la quoi donc olu kɛtɔ n bɛ épicé mugu dɔ k'olu la sinon ni y'a kɔgɔ n'a fɛnw caya dɔrɔn a bɛ caya la bon yanni n yɛrɛ k'a daminɛ n ye n tɛgɛ ko ka jɛ ni safunɛ ye. Bon a filɛ a ɲagamina fo k'a ɲɛ n b'a kurukuru n bɛna kɛ bulɛti ye sisan. Ok voilà sisan Mme DOLO an ɲɛ bɛ sɛfan la i bolo i bɛna sɛfan in k'a la a kɛnɛ de b'i bolo wa walima sɛfan in bɛ cogo di. Sɛfan kɛnɛ de a balalen tɛ k'a la dɛ n b'ale ci k'ale ji k'a la ka segin k'a ɲagami tɔ fɛ
nya ji kele ala samanya lo ba to sogon mi nyom na yidanto ula ati nyom blabla. Voilà, donc c'est ça, ce que quantité bena chef en hakeru. Awo, comme demi mini boulot. Ne chef en dingi de kula. Na foni 1 kilo mon boulot. Sika flakala. Do rebe kilingala, me kelen won jarani no kinga. Demi na. O ere nye bala tugum na nyam na fugani. Sano mina momori. Donc il a fait la photogramme na ko sogo bouleti to buka ma ko boulette de viande. Donc pour la ke bouleti ore dam ne to fleni. Ça va mo. Mais ne won bulu chef ani kadni mais beni jen feni do ne won me chef ani gentala burum chef am amne to na burum gu fene ba amne tinto Voilà, ka wala donya ka fo nyona ko ingrédients fe be Mme DOLO bolo ya ni be an yele ka fe naturel yi ni be la jeli ni kay mo wa sentiment kongo jaba tamati poivron ni be fe naturel ya be la jeli ni kay mo wa sentiment ka bi no ri ke kaka boulette accompagner bi. Voilà, il faut on n'y pas la togamna sogo mona. Voilà, Mme DOLO anyebe sogo molina e bolo saikla lola. Amna ta étape jumeri la sato la jumeri. sans sogo be mona akina ke ka ke bleti sa totura ka irani amna ta irani sonia be momoni ni bleti na ya na wele na toy. Voilà, c'est ça. Mme DOLO anyebe boulette de bolo anyebe tulu fene blé na tasmara. Donc c'est ça na ibina jumeri ke. Ça no tulu blé na ereri amna bleti de kala ka ira. Ok. Tiens, mais déjà oui. Voilà, c'est ça, Mme DOLO ni a blale ntoula. Ni sogo mona ka blatula akan ka minute julli ke tasuma san fe tulu la quoi. Sogo mana blatula te 3 minutes tano. Awere nya bala. Na blina dondo ni babo. Parce que mitla ka senga to bi quoi. Na mato na blina dondo mabo. Ok, voilà, c'est ça. Anya bala ni Mme DOLO ni a molé ni wa oui abitogodi. Ina fo awere nya bala tugumna.
ni y'a mɔni n tɛ ɲa yira fo k'a bilen samina sosi de kala ami jaba sote jaba mɔtola dɔrɔn ama a boncha ama kɛ jaba sanfɛ o la ne jaba bɛ tobi ɲɔgɔn fɛ o la o fɛnɛ bɛ guba de dama o ka di n'a tanto la mai ok sisan Mme DOLO an ɲɛ bɛ jaba ni poivron tigɛlen na i bolo i bɛna ale kɛ jumɛn de sisan jaba min filɛ nin ne bolo n bɛna ale mariner ne y'a mariner k'a sauter bon ale mɔtola ninnu n bɛ bulɛti ɲɛna verser la épice dɔ k'a la épice mugu ninnu k'a la ka moutarde dɔ k'a la ale ni n ka céleri ninnu susulen céleri in filɛ nin ye persil b'a la poivron b'a la layi b'a la sisan n bɛ vinaigre dɔ k'a la n b'a mélanger ɲɔgɔn na bon n'i y'a mélanger n b'a kɛ n ka daga kɔnɔ o la a fɛn a kolo fagatɔ jaba kolo fagatɔ dɔrɔn ne bulɛti in k'a la ka sɔrɔ ka ji dɔɔni kɛ sani yɛrɛ kɔnɔ k'o ɲagami ɲagami ta dɔrɔn k'o bɔ a kan o yɛrɛ bɛ guba de di an ka bulɛti ma Immédiatement vous changez. Voilà, vous ne trouverez pas mieux sans produit. Uniforme. Voilà an kanubagaw i n'a fɔ an tun y'a fɔ a ye cogoya min na nin ye an tilalen Mme DOLO y'a ka plat spécial dilan i n'a fɔ an tun y'a fɔ a ɲɛna cogoya min na a ko k'a bɛna bulɛti de viande k'a bɛ n'o de dilan ko k'o di anw ma a dilannen de bannen filɛ nin ye a accompagné ninnu fɛn minnu aw yɛrɛ ɲɛ b'a la pomme de terre bɛ yan kɔngɔ poivron carotte un peu de dessous a bɛɛ ye an ka fɛn naturel ye fɛn minnu ka ɲi mɔgɔ ka santé ma kosɛbɛ n bɛ kuma di Mme DOLO yɛrɛ ma kuma ka laban b'a bolo ka ɲɛsin aw ma a b'o fɔ ne ni aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna Mme DOLO sisan an bɔra cuisine kɔnɔ ni an ye a déguster yɔrɔ la d'abord yani an ka clôturer ladilikan jumɛn de b'e bolo ka lase an musomisɛnninw ma ladilikan min ne bolo ka lase musomisɛnninw ma est que bɛɛ k'i dege plat spécial ni ninnu wa fɛn hali ni ye sogo in filɛ nin n'a kɛ bulɛti hali jɛgɛ fɛnɛ bɛ se ka kɛ bulɛti ye k'a kɛ i n'a fɔ nin kɛcogoya n'i bɛ se a ma gɛlɛn a ka nɔgɔ quoi n'i yɛrɛ y'a bila i kunna ko tobili ka nɔgɔ tobili bɛ nɔgɔya i bolo wa i b'i miiri ka to k'i miiri ka création b'u yɛrɛ ye ka sɔrɔ hali ni mɔgɔ ta tɛ voilà o kunnafoni de bɛ ne bolo k'o fɔ musolakatɔw ye voilà i n'a fɔ Mme DOLO y'a fɔ an ɲɛna cogoya min na musoya dan tɛ parili musoya dan tɛ sanuya musoya dan tɛ kasa duman tobili ale ye musoya système belebele dɔ ye muso n'i sera tobili la i sera fɛnba fɛnɛ na voilà ok o faamuna ni tun y'an ye Sotiba Mme DOLO ka résidence yɛrɛ la sisan Mme DOLO ni mɔgɔ min ko ale bɛ fɛ ka nin plan ɲɔgɔn kɛ ale tɛ se conseil jumɛn de b'i bolo ka lase o ma n'o y'a sɔrɔ a tigi bɛ yen a tɛngu i la wa walima i b'a expliquer a ɲɛna dakuruɲɛ dɔɔni na i n'a fɔ k'i dege nin kɛcogo ninnu na a ma gɛlɛn i n'a fɔ i ɲɛ b'a la cogo min na a kɛcogo bɛɛ yira la bɛɛ la sogo de ye nin ye sogo ye an y'a sauté dɔɔni pomme de terre o yirannen de don c'est très simple quoi
ka hors d'œuvre an ka kɛ sa kɔngɔ ni jaba ni fɛn tamati ani poivron filɛ kɛrɛfɛ ka sauce vinaigrette ka di togo min na parce que bɛna ka sauce vinaigrette dilan togo don i b'o k'a la ka fɛn bila la ka cɛɲa quoi n'a fɔ carotte ninnu k'olu kɛ ka a saper i b'a ye a ɲɛɲɛna a ka di ka sɔrɔ hali m'a dun fɔlɔ i bɛ perese a dunni yɛrɛ la. D'accord, kuma ma nɔgɔ Mme DOLO ma dɔɔni mais ne y'a faamu Mme DOLO bɛ fɛ ka fɔ an ɲɛna de nin tobili ninnu ti taga hakilina baara yɛrɛ kɔ n'i bɛ fɛ ka i yɛrɛ dege nin tobili dɔ la certes i bɛ émission lajɛ mais nin fɛn ninnu i b'a fɔ ale yɛrɛ a ka emplacement kɛ cogoya min na i b'i hakili la baara dɔɔni dɔrɔn ka se k'i ka emplacement k'i yɛrɛ ye bulɛti fɛnɛ dilancogo bɛ émission bɛɛ kɔnɔ baara gɛlɛman tɛ ni mɔgɔ min y'a lajɛ o bɛ se a dilancogo la ala ti gɛlɛya. Ok voilà sisan Mme DOLO comme émission bɛna clôturer folikan jumɛn de b'e bolo ka lase an lajɛbagaw ma. Ne b'an lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali kunnafoni baarakɛlaw bɛɛ ani n yɛrɛ furu cɛ ɲuman n'o ye Birahima DOLO ye n ka foli b'a ye kosɛbɛ kosɛbɛ walayi mɔgɔ ɲɛnamaba de don. Ok d'accord Mme DOLO y'a ka foli tɛnku a furu cɛ yɛrɛ la kosɛbɛ donc an b'a yɛrɛ fo a ka foli belebele bɛ an ka kɛnɛ kan yan nɔ k'a bɛ a fana ba fo a bɛ bɛɛ lajɛlen fo d'accord u bɛɛ tulo b'i la Mme DOLO a diyara an yɛrɛ ye merci. MaliKunafoni TV lajɛbagaw ni ne tun bɛ an bolo bi ka yiraw la an ka bi système o kun ye cuisine aw yɛrɛ ye Mme DOLO ye plat spécial min dilan ka yira an na voilà n'ala ma basi kɛ aw ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ cuisine togoya wɛrɛ ani yɔrɔ wɛrɛ kan inchallah a k'an bɛn.